Bonjour les enfants. Aujourd'hui, nous allons apprendre une nouvelle leçon. Awa bula musa no fete. Awo muse fantadi. Waribo, ikadima. Denmisɛn, kori ma bana. Ne ka kai n'a ye. Na, an ka taa. I bɛna i ka ko bɛɛ fɔ ne ye sira kan. Denmisɛn, i tɔgɔ ye di? Ne tɔgɔ ye Musa. Musa, i bi bɔ mini? Ne bɛ bɔ dugu dɔ la. Mun na i nana Bamako i kɛlɛn? Ne ba ni ne fa tun bɛ ne kasi kosɛbɛ. O de la, ne nana Bamako ka baara ɲini. I ni tile, patron. I ka kaɲi n'a ye. Musa, ne kɔnɔ han. Ne bɛ segin sisan. Ne muso, ne bi fɛ ka fɛn dɔ fɔ i ye. Mun bɛ? Nin ye i ye tan. I tɛna ɲuman fɔ. Ne nani ni denmisɛn dɔ ye. Ne b'a fɛ a ka to an fɛ. Mun? I ko mun? Ne bɛ taa fɔ a ka taa ka bɔ yan sisan. Ne muso, sabali, a ma foyi kɛ. Denmisɛn, bɔ yan. An mago tɛ mɔgɔ la yan. Ta i ka sira fa ye. Gardien, ni labɔ yan sisan. Idiot! Musa, tɛ taa wɔrɔsi. Musa, tɛ taa wɔrɔsi. Ne fa, ni o bɛ kɛ fitina ye, ne bɛ se ka taa. Ne tɛ fɛ k'a ka fitina wuli. I tɛ taa yɔrɔ si. I bi to yan. Musa bɛ to yan. Neni, an bi tila ka ko ma. Awa, ne den. Mun bɛ i la? Ne ba, u bi to ka yayila ye ne la ekɔli la. Ko ne bɔla Musa nɔfɛ ye. Awa, i kana hakili to o kan ko mana. Na i sigi, mina histoire dɔ fɔ i ye. Awa, ne den, nin kɛra dɔn dɔ ye. Denmisɛn dɔ tun bɛ. A tɔgɔ Musa.